bɔra ka sebaya sɔrɔ sisan fila ni Kanangolo victoire historique don en même temps au bout qualification pour la phase finale de la CAN sentiment jumɛn bɛ la sisan Jigi? Bon sentiment min na depuis au début n y'a f'i ye n ko match ma nɔgɔ match gɛlɛman ba kun don parce que n'i y'a ta ka jateminɛ an t'an fɛ yen nɔ an b'u fɛ yen nɔ de mais an sera ka entraîneur ka consigne lamɛn fɛn mun ɲɛna n bolo dans l'ensemble an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an sɔnna ɲɔgɔn ta ma ka kuma ɲɔgɔn fɛ n hakili la n'an sɔnna fɛn fɛn ma an b'a kɛ. Ayiwa Mali kɔni qualifiera sa ka taa phase finale la a bɛ n'o aborder cogo di a bɛ n'o labɛn cogo di? Bon match tɔ ye match kelen an fɛ yen nɔ dernier match an m'an jija k'o ta fɔlɔ n'Ala sɔnna ma an b'an ka match tɔ préparer cogo min na an bɛ nin match fɔlɔ préparer ten nɔ mais an ka laɲini yɛrɛ ye jumɛn an ka laɲini ye walasa an ka se ka taa fo CAN finale la o de y'an ka laɲini fo ka taa ta yɛrɛ donc ne hakili la bi balontanna fɛn fɛn bɛ yan nɔ bi o de bɛ bɛɛ hakilila la parce que compétition yɛrɛ bɛ taa Côte d'Ivoire de n'Ala sɔnna donc depuis bi an donna CAN kɔnɔna na. Merci. Ok. Right. C'est